aw mago b'aw ka lakodɔn k'a ka feerefɛnw lakodɔn aw mago bɛ k'aw ka sanniw kɛ ka yɔrɔ jan taama bɔ aw ci la wale kelen k'a ka feerew kɛ a sigilen yɔrɔ kelen vente en ligne achat en ligne Mon Plan B bɛ aw ka bila la Mon Plan B baarakɛlaw don minnu bi baara ɲɛdɔn ka clientèle lamɛn baarakɛminɛnw fɛnɛ bɛ u bolo k'aw ka haminakow bɛɛ dankɛnɛmaya Mon Plan B an bi baara kɛ siraw minnu kan e-commerce annonce publicitaire ka feere kɛ internet kan vente de produits en ligne ka sanni kɛ internet kan achat de produits en ligne a bɛ se k'a ka feerefɛnw fɛnɛ bila an ka site yɔrɔ dɔw kan fufalaki musakako tɛ o la nka an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu b'an ka site kan ni o fɛnɛ ɲɛsinnen don feerefɛnw ma walasa a ka feerefɛnw bɛ se ka ye o tɛ taa musakanin kɔ min bɛ bɔ aw fɛ ka sabu kɛ o plateforme a dɔnnen don diɲɛma fɛ i ka feerefɛn ka bila a n'a ka ye bɛɛ fɛ si tɛ kɔrɔya si ye i ka minɛn sannen ka taa di ma fɔ i ka so prestation de service conception de plateforme numérique digitalisation intégrale des services ni informatique ko mago bɛ aw la an b'o baara siya caman de kɛ k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma ani système nin bɛɛ bɛ kɛ aw ye an fɛ Mon Plan B commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw conseil en vente de produits en ligne sondage enquête d'opinion intégration analyse et transformation des données fɛn o fɛn informatique ko baara ye an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ consultation juridique et assistance en passation de marché n'aw b'a fɛ ka marché ko kuma ɲɛnabɔ sariya ko ta fa minnu bɛ an bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ Mon Plan B anw fɛ yen a ye feere kɛ ka sanni kɛ en ligne lafiya kɔnɔ teliya ani nɔgɔya la Mon Plan B a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golfe ma immeuble Mariamu Jara 30 mètres da la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la 68 48 80 80 wali kelen 73 73 33 40 email info@monplanb.net site web www.monplanb.net Mon Plan B lakana jɛlenya ani teliya. Bonjour à tous, bonjour à toutes, bienvenue dans votre flash d'information et c'est sur malikunafoni.net. Journée internationale des langues des signes, la 6e édition de la Journée internationale des langues des signes a été célébrée jeudi dernier sous le thème « Nous signons pour les droits de l'homme ». Le clou de l'événement a été une rencontre de sensibilisation organisée par l'Agence des technologies de l'information et de la communication agétique par l'Association malienne des sourds sur la reconnaissance officielle de la langue des signes dans notre pays. L'objectif de la JILS est de renforcer la visibilité, le plaidoyer et la sensibilisation en faveur des langues des signes au double plan national et international. Toujours affaire d'achat et d'équipement militaire, 4 officiers de l'armée malienne ont été placés sous mandat de dépôt hier lundi par le pôle économique et financier. Ces arrestations entrent dans le cadre de l'affaire d'un marché d'acquisition d'équipements militaires pour le compte du ministère de la Défense et des anciens combattants. L'information a été confirmée par une source judiciaire. À Bankas, 2 morts et un véhicule incendié, c'est le bilan d'une attaque perpétrée à Dimbal, village situé à 12 km de Bankas. L'attaque a eu lieu aux environs de minuit par des hommes armés. Les populations s'inquiètent et demandent aux autorités de tout mettre en œuvre pour la sécurité des personnes et de leurs biens. Bafoullabé, un voleur, a été battu à sang par un gardien il y a des semaines à Bafoullabé. 3 autres jeunes ont été incarcérés pour vol au début de ces mois. Malgré tout, les voleurs continuent à opérer dans les cercles de Bafoullabé et la commune de Maïna. Vendredi dernier, une boutique d'alimentation a été cambriolée. Les voleurs sont partis avec une somme importante avec des marchandises, notamment des boissons, du lait, etc. Une enquête est ouverte pour mettre la main sur les bandits. Et nous rappelons que les désinformations est de nos collègues de Studio Tamani.
présent, les actualités hors de nos frontières. Après les enquêteurs, c'est désormais aux parties civiles de venir témoigner au procès des attentats du 13 novembre à partir de ce mardi 28 septembre et pendant 5 semaines, des centaines d'entre elles vont se succéder à la barre. Enfin, pour terminer, la charte qui s'appliquera jusqu'à l'instauration d'une nouvelle constitution guinéenne a été dévoilée hier lundi 27 septembre au soir. Elle détermine le cadre juridique de la période de transition dont la durée n'a toujours pas été fixée, mais on connaît désormais les organes qui seront mis en place et les règles qui les régissent. Et c'est tout pour votre flash d'information. Nous vous rappelons que notre application est disponible sur Play Store et c'est malikunafoni.tv. Vous n'avez qu'à taper et vous aurez accès à toutes nos informations. Merci à vous et bonne journée de mardi.